Biye tarata don ye marisikalo tile 17 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibaga a ye aw bisimila an ka kunnafoni sindilimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunungo tɛnɛ n'o bɛnna marisikalo tile 16 ma san 2026 o bɛnna Layilatuli kadiri don ma n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen bolo ni ale don ye don lahɔrɔmaba ye. O hukumu kɔnɔna na wajilu caman kɛra ani duwawu don caman de kɛra Mali alimamiw fɛ yaasa jamana a ko bɛ se ka sumaya cogoya min na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunnafoni dɔw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sefa wari miliyari 18 ani a kunkanfɛn ɲɔgɔn na awa ko o bɛna taga don ɲɛtaa baaraw la Mali yɛrɛ marakafo 819 minnu bɛ yen ka a sababu kɛ sanu min bɛ ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ awa a sanu tɔnɔ bɛ ka taga don ni baara ninnu na n'o ye Mali yɛrɛ marakafo ye. Ni dɔw b'a dɔn kominiw la o 819 kɔni nafolo kasabi miliyari 18 ani murumuru 4 min sɔrɔla sanu baara la k'a bɛna don ɲɛtaa baara la ni komini ninnu kɔnɔna na. Irisiw ka lasigiden min bɛ Mali la n'a tɔgɔ ye ko Ibɔr Gorominko ale tun bɛ kansoba min n'a dalilen bɛ an fɛ Maliba la yan nɔ n'a ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ degeli ma n'o ye École de guerre ye awa min ye irisiw ka lasigiden ye ale kɔni nana a ye ayiwa barolasigi kɛ ɲininkali caman tɛnkunna la min ye kalandenw fɛ n'o ye sɔrɔsi kalandenw ye min bɛ tali kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sama min bɛ yen ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'olu ɲininkali kɛra irisiw ka lasigiden na n'o ye Ibɔr Gorominko ye. Walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ i sigiyɔrɔ la cogoya min na halisa cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don jiko kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye SOMAGEP ye ale ye kɔni bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ halisa walasa awa sigida la maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni ji sɔrɔli ka gɛlɛn yen kosɛbɛ. Ni wagati in na an bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Moritani jamana y'a jira k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ yen min bɔra an ka Mali finitigiw da awa a bɛ i n'a fɔ jalikirikanw de don minnu ni a yirala k'a fɔ ko ayiwa kasoladen dɔw bɛ yen n'olu kun minɛnen bɛ Moritani dugukolo sanfɛ ko maa bolilenw de kun don a na kɛ ko olu bolila ka bɔ kaso la ayiwa ko nka ko u kun minɛnen bɛ Moritani ale kaso dɔw la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni maa wulila ka bɔ o sigiyɔrɔw la n'o ye kande refugiés ye awa ko u kun minɛnen kun bɛ yen yɔrɔ in na Moritani ko ale ma sɔn nin kuma in ma. Ghana jamana kɔni bɛ fɛ ka a yira diɲɛma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ keleya tɔnba n'o ye olu ye awa ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min ni ayiwa o bɛna bɔ marisikalo san 2026 in na ka taa o ni ɲɛkɔrɔ bɛnkan sɛbɛn don bɛnkan sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ awa min ye jɔnya wale minnu kɛra ka tɛmɛ nanzaraw fɛ ka ɲɛsin golofinmaw ma ko nin kɔni bɛna fɔ mɔgɔ faga wale de ye minnu kɛra lawale nanzaraw fɛ ka ɲɛsin farafinw ma wa ko nin kɔni ye awa adamadenya yɛrɛ tiɲɛni sababu dɔ ye Ghana jamana bɛ fɛ ka min yira diɲɛma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛna kɛ sɛbɛn de ye ka taa diɲɛ tɔnba ɲɛkɔrɔ n'o ye olu ye ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲumadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.